Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ jamana kunnafoni a b'o de maana Amadu El Konare i k'a dɔn min ye tile fila lafiya bɔ ye an kun b'o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ baaraw la gangara Amadu El Konare an n'an k'a ka gogi nɛgɛw kɛrɛfɛ Ahmed Diakité n'a ye munumunu salo kɛ kunnafoni i k'a dɔn an y'a ta yɔrɔ min an y'a bila yɔrɔ min an b'a ta ten Jakaw karamɔgɔ de b'a tunkara waati min ka fara n'a tɛ se ka bilasira don caman n'a ka kulusi wo sɔgɔlen bɛ bɔ so kana siga bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare gwatigikɛ mana bɔ so kogo fɛ kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ hɛrɛ tɛ bulonda la Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate Amadu El Konare k'a dɔn Aliyu Ture a ko min ye hakilinaw ni wulikajɔ ni jateminɛ ye jamana de fan o fan Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan Amadu El Konare ni y'an fara ɲɔgɔn ka jamakulu min ka ca o de ye min nisɔndiyalen don camancɛ fanga kɔrɔ n'o ye transition ye Amadu El Konare maa t'i yɛrɛ sɔrɔ maa tɛ kɛ hɔrɔn ye maa yɛrɛ tɛ baloko ɲuman kɛ Amadu El Konare maa tɛ fa dumuni na fo k'a sɔrɔ kana ani jamana taabolo ɲuman taa ka segin ani b'i yɛrɛ sago la Amadu El Konare n'o ma ɲɛ kɛ Mali kɔnɔ min m'a dɔn walima min m'a ye walima m'a kuma mɛn an ka sɔrɔdasiw bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na Amadu El Konare i k'a dɔn a jubaju ye cɛ kelen ye min ye Asimu Goyita a n'a ka danga Sogɛli Kokala Mayiga o sɔsɔli tɛ yen Amadu El Konare n bɛ kuma min ka di n da ye Amadu El Konare i k'a dɔn tigɛlomani min ka di n ye walima nkalon min ka di n ye n bɛ se k'o tigɛ jamana kɔnɔ nin bɛɛ bɛ bɛn nka min kɔni yelen don ni ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ Amadu El Konare i k'a dɔn ayiwa an ka sɔrɔdasiw kelen bɛ ka laja bata Bamanji ani Sonba Kule ni Nangaraba olu minnu ngelen don ka jamana fa Amadu El Konare k'a dɔn san 8 san 10 dugu dɔw tun bɛ Mali kɔnɔ Amadu El Konare a tɛ ku hadamaden la k'a fɔ i bɛ tɛmɛ o bolonfurajɛ la nka bi sɔrɔdasiw sababu Amadu El Konare wulikajɔ bolo dalen don nka a ma kɛ gansan ayi maa minnu ye fanga ta Amadu El Konare i k'a dɔn y'u ɲɛsin fɛn min ma kosɛbɛ jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya n'a ka hɔrɔnya o tɛ sɔrɔ abada Amadu Konare fo k'a sɔrɔ sɔrɔdasiw kɛn bɛ ŋana ye ŋanaya in dun de sɔrɔ f'a ka kɛ minɛ ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ foli ni tanu kan ka bɔ jamana den fanba bɛɛ lajɛlen na bi ka ɲɛsin transition ma Amadu El Konare i k'a dɔn u kari la minɛn minnu zan'u bolo Irisi jamana na Amadu El Konare i k'a dɔn o wasara wa i k'a dɔn kɔrɔfɔ ye Amadu El Konare hali tile fila in na min ye pankuru minnu bɛ jigin jagi ni ka wuli tɛ jasa Amadu El Konare i k'a dɔn kɛnɛ tɛ yen kɔfolo tɛ yen kulu yɔrɔ tɛ yen u tɛ jigin yɔrɔ min walima u se ka pan ka bɔ yɔrɔ min o de ye hélicoptère ye Amadu El Konare i k'a dɔn fula kura min sɔrɔla o sɔrɔla ka da dɔ kan o k'i bɔ yen Amadu El Konare i k'a dɔn mobili min bɛ yɛlɛ kulu sanfɛ min bɛ jigin ji jukɔrɔ ka poyi n'a yɛrɛ Amadu El Konare i k'a dɔn caman de sanna marifa ko tɛ Amadu El Konare i k'a dɔn nin damanda jamana de kɛra sababu sɔrɔdasiw kɔni k'u yɛrɛ sɔrɔ bi jamanadenw ka a fɔ tabarikala Mali armée ni foli ka kan a ko awa hali min ye kununko ntɛnɛndon ye Amadu El Konare k'a dɔn Irisi jamana Anderlakaw i k'a dɔn u ye nin migi ninnu bila ka na MiG 24P Amadu El Konare o fana k'i bɔ yen radar min n'o ye masimafɛn ye min bɛ munumunu salo kɛ Amadu El Konare i k'a dɔn fɛn o fɛn n'a bɛ pan ni nɛgɛmafɛn don walima ko mugu don Amadu El Konare n'i y'a fili a boli se ka kilomɛtiri 80 bɔ miniti kelen la Amadu El Konare o bɛ sin k'a salo k'a foto ta k'a jiri la ten nin tɛmɛna nin yɔrɔ in na a taara da nin yɔrɔ in na a bɛ nin dilan de kan o de ye radar ye an kɛra ɲɔgɔn nɔ sa o de la hali Bamanju ma ci u bɛ dɔgɔ kuma min kɛ an b'o mɛn sisan Amadu El Konare i ka kuma k'a sɛbɛntiya o radar min n'o sɔrɔla Amadu El Konare i k'a dɔn o ye diɲɛ dɔnniya kura de ye Amadu El Konare a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen salo a bɛ bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kalama i tɛ se ka don Mali kɔnɔ Mali yɔrɔ o yɔrɔ i ja Amadu El Konare k'a dɔn i tɛ don Mali kɔnɔ abada ni nɛgɛmafɛn ye k'a ma kule k'a yɔrɔ jira sɛbɛnnikɛla ko Amadu El Konare k'a dɔn jamanadenw wasara a ko sɔrɔdasiw ka minɛnko kɔni kɛra
nafaba ye sabula a ye sebaya d'a ma u ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen Amadu Konare k'a dɔn awɔ min ye général de brigade Umaru Jara bari kolonigi a y'a jira k'a fɔ Amadu Konare k'a dɔn yɔrɔ tɛ Mali kɔnɔ bilen Mali sɔrɔsiw se ka taa wuli ka jɔ kɛ yɔrɔ min Bamaji mana t'i dogo diɲɛ wo kɔnɔ Amadu Konare k'a dɔn u bɛ t'u sɔgɔbɛ k'u wɔgɔbɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ a k'o de kɔni kɛra sababu ye kɔsa in na Amadu Konare k'a dɔn jamana ka lafiya ba sɔrɔ min ye alu Ture kafɔ ye ko an bɛ donni na ko bi malidenw kan ka Ala tanu ni kɔfɛ maa minnu ŋuɲɛna ko an na to maa minnu ŋuɲɛna ko Mali ko banna maa minnu ŋuɲɛna ko maliden ka ko banna Amadu Konare k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen de b'a ka tɛgɛrɛ wawa bi Mali kunna ka sababu kɛ i k'a dɔn sebaya ni ɲɛta ni dabalikura ɲɛnen don nka Amadu Konare maa minnu kɛra sababu ye min ye colonel ye Asimu Goyita Choguel Kokala Mayiga a ka ciden Amadu Konare k'a dɔn an kana ɲinɛ ninnu kɔ abada nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne n'an tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn le jour min ye Lamini Sisɔkɔ a ye sɛbɛn kɛ Lamini ko a bɛ n'a ta sanayɛlɛ min bɛ yen ni da sera a ma ko nɔgɔ a ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen la ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga e ko ni Bamanjiw i k'a dɔn dama digi u la maa minnu bɛ yen n'u t'a fɛ Mali yɛrɛ ka sebaya sɔrɔ olu kɔni bɛ bɔ ni kumaw ye kuma minnu bɛ yen ni kuma sidɔn bɛ don a na k'i kɔnɔ k'a dɔw tigɛ anw ka Mali la yan sɛbɛnnikɛla ko ni Mali sɔrɔdasi kelen bira u bɛ tilen k'o fɔ diɲɛ kumaso bɛɛ lajɛlen sanfɛ wa i k'a dɔn u b'o fɔ u b'o bɔgɔrɔ dɔn nka Mali sebaya sɔrɔ jugu kan o bi kɛ i k'a dɔn ko bin kɛra siya dɔ kan walima bin kɛra civil dɔ kan nin bɛ se ka faamuya cogo di sɛbɛnnikɛla ko n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ i k'a dɔn dafarada min bɛ buna hadamaden ni bagan cɛ o de ye hakili ye hakilimaya la i k'a dɔn maa hakɛ minnu b'a la ka Mali civiliw faa ka i k'a dɔn muso kɔnɔmaw jeni ka tasuma bila baganw nima na i k'a dɔn o hakɛ min kɛra Mali la danda la o kuma min ye sɔrɔdasiw ma o maaw nɔnɔbɔli daminɛ k'a ye k'a fɔ maa wɛrɛ de bɛna anw ka jamanadenw kunkolo yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko waati sera sisan an ka hakili fara ɲɔgɔn kan o de kama ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn mura balawuba kɔfɛ min yɛrɛ la ni juguw ye kabako o kɔni dara u kan Mali armée fɛ min ye ministre ɲɛmaa waasa ka bɛɛ lajɛlen ka juguya kuma tigɛ yɔrɔ ni a ye wele bila i k'a dɔn jɛrɛjɛkuluba min bɛ yen n'u k'a ma Tabitali Pulaku sɛbɛnnikɛla ko a to sira tɔ ka guwan a kɛlen kɔ ka ninnu wele a ko an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ko kuma o kuma bɛ Mali la bi n'o ye i k'a dɔn tɛngɛlɛ Mali ye ka ɲɛsin anw ka armée ka sana yɛlɛma a ko i k'a dɔn kuma in di ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ koyi maa minnu bɛ yen ni Mali y'i bolo mɔnabɔ i k'a dɔn ŋaniya ɲumantigi kuraw nɔfɛ n'o jɛɲɔgɔnya b'a la ka kɛ sababu ye ka Mali bɔ juguw bolo o guwanlen don maa minnu na n'olu t'a fɛ anw k'an firifiri anw ka to olu kama kɔrɔ olu de kɔni wulilen don danna juguya walew la ni ka coacan ta ka ɲɛsin Mali fangabolo ma koyi wa u ka kara yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ koyi u b'a fɛ de ka transition lagosi ni nka i k'a dɔn a sigi a sen zabara kɔnɔ Choguel ko i k'a dɔn Tabitali Pulaku maaw ma ko min ye i k'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ ma guwan armée ani jugu ni ɲɔgɔn cɛ sebaya ka sɔrɔ ka di juguw ma fɛɛrɛ min bɛ o la o tɛ dɔwɛrɛ koyi u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ ka Mali yɛrɛ ka jamanadenw su ka bila armée la ni k'o kɛ i k'a dɔn o sinsin bere ye o min bɛna kɛ sababu ye ka armée galabu kali ni ka diɲɛ sariya bulontigiw wuli ni ka bila an na a ko i k'a dɔn nka k'a sidɔnna o sabula min ye murakaw fɛ maa o maa bɛ yen ni binna u ye i k'a dɔn cidenw yɛrɛ de ci gouvernement yɛrɛ cɔ a la ministre kɔlen fila a ye taa a ka danganiya di dugumɔgɔw ma ni maa o maa ka maa gansan fa kɛra i k'a ɲɛfɔ jamana bɛ wuli k'i jɔ a kungo kɔrɔ a ko munumunu salo kɛra muga a n'a nɔgɔndugu bɛɛ lajɛlen la a yɛrɛ k'a fɔ maa o maa bɛ yen ni ta tuguraw la a bɛɛ lajɛlen tun ye jihadimaw ni tiɲɛnikɛlaw ni jatigi wale tigilamaw ye ko sɛgɛsɛgɛli caman de y'a jira subahana mansin minnu nana u ye k'a dɔn jateminɛ de kɛ tile caman kɔnɔ k'a dɔn Bamanjiw bɛ taa jɛrɛ cogo di u bɛ bɔ fajɛn ni fajɛn u ka jɛrɛbaw bɛ kɛ yɔrɔ min a k'o bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ i k'a dɔn awa kɛlɛ de wulila ni ka ɲɛsin u ma o kuma waasa ka se ka Mali yɛrɛ coacan ka Mali buruja juguw kɔni n'u jɛw wulila i k'a dɔn kalo kafɔ la minnu na u ye kuma caman fɔ k'a fɔ bi b'a la ka kɛ i k'a dɔn siya dɔw kan Tabitali Pulaku jɛkulu mun yɛrɛ ye fila jɛkulu ye olu ka maa ɲɛmaa ye Abuso ye ale yɛrɛ ye kuma ta a ko ale yɛrɛ wasara o Choguel y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ Mali tiɲɛnikɛla wale a bɛɛ tɛ fila ye siya sugu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ wa hali tubabubilen dɔw yɛrɛ b'a la i k'a dɔn o ye kosɛbɛ nka min ye i k'a dɔn tiɲɛ min bɛ yen ni olu fila jɛkulu b'o fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn k'a fɔ de bi b'a la ka kɛ filaw kan fila minnu tɛ tiɲɛni na k'o tɛ tiɲɛ ye i k'a dɔn bi b'a la ka kɛ civiliw kan i k'a dɔn k'olu fara mura k'o fana tɛ tiɲɛ ye o kuma dakurunya kelen k'a dɔn k'a fɔ armée b'a la ka wulikajɔ minnu kɛ minɛnkura minnu sɔrɔ la a kɔni b'a
bala ka kɛ sababu ye kɛlɛ ti kɛ kunfɛ bilen maa o maa bɛ ni tiɲɛnikɛla don n'a minɛw a n'a danna juguya wale b'u la bɛɛ lajɛlenlen bi sɔgɔbɛ ni ka tila ka jinɛ jiguw kan a b'o kɛ wale de daminɛlen wa jamana ka jɔ a ka armée kɔfɛ waasa o bɛ se ka kɛ tabarikɛla ye jamana ka bɔ juguw bolo an k'an yɛrɛ sɔrɔ ten kunnafoni filɛ an ye min mɔ le jour kɔnɔ a ka bi sɔgɔmada in na Amadou Konare ne faga tɔgɔ tiɲɛni o tɛ ko kura ye kɔkɔrɔ don Amadou Konare k'a dɔn nkalon miirili ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa cɛsiri baatɔ ma ko kura tɛ Amadou Konare k'a dɔn nkalon ni namara bɔli jamanadenw fɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma o ye kokɔrɔ ye ko kura tɛ ni hakili b'a la Ala ka hinɛ nin sɔrɔsikɛ in na Amadou Tumani Ture Amadou Konare k'a dɔn musow de farala ɲɔgɔn kan sɔrɔsi musow yɛrɛ koyi Amadou Konare ka taa don palais kɔnɔ ATT an y'a mɛn ko e yɛrɛ de ye rebelle chef ye kɛra jamana in kɔnɔ o tɛmɛna jamana in kɔnɔ ne ko mɔɔw ɲinɛ n'o kɔ de wa o kɛra wallahi nka tiɲɛ seginna a ma mɔɔw ɲinɛ n'o kɔ tiɲɛ seginna a ma a y'i sigi k'a bɛɛ lamɛn ka taa fori ko dɔ ko téléphone cira rebelle chef dɔ fara ko téléphone cira ko Amadou yɛrɛ de bɔra ka téléphone ci u y'o bɛɛ monter o kɛra Mali la yan an t'a to ten sa wallahi dɔ ma kɛ an ka jɔ an ka jamana kɔ kɔrɔ Amadou Konare dɔ kɛra dɛ Amadou Konare nin bɛɛ bi bɔ ngi ɲininka dulɔ la cɛw bi min k'i fa n bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali Express Téléman Ngɔrɔ Amadou Konare i k'a dɔn Musa Jara Musa nin y'a ka sɛbɛn ye a ko jamana in kɔnɔ Amadou Konare i k'a dɔn maa cɛsirilen maa ɲɛnabɔlen maa min bi baara kɛ a wulikajɔ ani faamuyali la Amadou Konare i k'a dɔn ne y'a ministre bɔ kabini diɲɛ kununko kana bila bi la i k'a dɔn Lamini Seydou Traoré i b'a fɔ cɛw fɛ Amadou Konare a bi kuranko de kunna kuranko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten kuran tigɛli barika bonyana Amadou Konare don dɔ la an bi si dibi la o tuma Lamini Seydou Traoré mun de kɛra mun de ma ɲɛ mun de kan ka kɛ Amadou Konare minnu b'a ɲɛdɔn Amadou Konare a bɛrɛ sa cɛ in ma kuma in dogo a ko malidenw ma don min a bɛ kɛ ministre ye anw nana to an ɲini den an mana fɛn ɲini Amadou Konare k'a dɔn Mali kuranko gɛlɛya sigi kelen don k'a kɔnɔ o i k'a dɔn fɔlɔfɔlɔ san o san Amadou Konare k'a dɔn énergie jugu énergie baarakɛla cadre sunbaw ani minnu bi suɲɛni na san o san miliyari 7 u b'o de dun u ni ɲɔgɔn cɛ san joli joli Amadou Konare k'a dɔn fili kura kelen bɛ yen minɛn kura kelen bɛ yen min sera ka san walasa jamana bi kisi nin dibi kuru in ma min ye Lamini Seydou ye a bɛna don min Amadou Konare yanni maa min ka bana furakɛ i ka bana yɛrɛ si dɔn Mali énergie a bana ye min ye a y'o de ɲini k'o ɲɛdɔn a dun m'a dogo jamana denw na Amadou Konare i k'a dɔn o suɲɛni banbali da ka siri o la o ka dabila Amadou Konare min ni kuran sɔrɔli ka kan Amadou Konare k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ kuran ka sara a cogo la Amadou Konare n'i taara duguba kɔnɔnaw na maa min kelen bɛ k'i dulon kuran la gansan Amadou Konare i k'a dɔn san o san dɔrɔmɛ 1 wo su ale tɛ sara énergie ye n'i y'o wari kasabi bɔ fana ka t'o da Amadou Konare k'a dɔn fana ka ca n'o y'i bɔ yen minɛn kɔrɔ kabini indépendance ta Amadou Konare Mali jamana de cayara fo k'a fɔ k'a to ten minɛn kura masa fili kura masa i k'a dɔn min ye kɔrɔlen damanda ye olu dɛsɛra Amadou Konare n'i nana ni masimafɛn kura ye a belebele ɲuman n'i y'o dulon kuranjuru kɔrɔ ninnu don a la a b'a bɛɛ kɛ baki fo ka segin kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o baara ye san caman ye Amadou Konare waasa kuran kɔni ka basigi Maliden ka kuran sɔrɔ hɛrɛ ni baden la a bi waatinin kɛ n'o tɛ ko minnu kɛlen don bi Amadou Konare k'a dɔn masimafɛn kura bɛ bɔ min na n'o ye tile ye min ye jita ye min ye masimafɛn minnu bɛ munumunu Amadou Konare k'a dɔn ministre ye labɛn caman kɛ a bi ni ka waati jan bɔ nin fɛn dɔw bɛ yen i k'a dɔn a dɔw baara bi gun san 1 san 2 a dɔw bɛ yen Amadou Konare k'a dɔn a minɛnw k'u ma se olu sera o de kɔni mina ni kurandɛgɛ bilama ye Amadou Konare n'i miiri Mali ka kuranko jigi dalen don jamana wɛrɛw kan Amadou Konare k'a dɔn jamanaw ka kɔnɔnjuguya a n'u ka dantɛmɛ wale o bɛɛ n'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan waati kelen kɔnɔ ka na kɛ ka sin k'a koro ɲɔgɔn na ten gaw Amadou Konare i k'a dɔn Maliden ye jamanaden ye min muɲunen min bɛ faamuyali sɔrɔ n'i ti fɛn si dɔn Amadou Konare n'a ɲɛfɔra i kan k'a faamu a ko n'o tɛ
min ye abo ministre amadou ko na ni bolido ni wuli ka jodo ma to fo ay amadou ko na ka do wuli ka joni cesiri buluka farafina bangi ba min be milliard ba fla bunyango de soro lolu boro amadou ko na ka do o mina ba de sana ka do udoni ana wulili do ye sangele do ye sambla ye amadou ko na ka do na todu min bana wuli ka joy ka do jamana na fulutigi ba minun be wala ma sebe minun ye jamana ko flala amadou ko na ku taka yala nuye milliard joli milliard bakele ani milliard ko amadu el ko na recado o fana ka ke demenye kata ko lu segere minu mi se ka boli jona ka ay wa jamana yoro ka ma degere yele ngo se ka sabati tugo mina amadu ko na note wuli ka jo ani jetemene dona ni ya saka laje ikado sirakoro amadu ko na recado mashingura minu ndone do o done do amadu ko na recado yoro woro fana be mashingura cha mande done do nga cha mande bala min wuli ndeba amadu ko na recado ministre sedu Lamine Traoré semene kala ko akodi ayere bisigi damina quartier mina amadou ko na re groupe tableau balo tableau ndaray monsieur ko Syria ni kura tigera quartier kono abitiga ministre fi gatola o wuli bali fo do ma papa mais mu ita groupe akoga groupe sa tugodi aba tere ko fe ya na tigera to fe akatige vi nga do ka fo jamana do bi tonyo mina gele ya mi be ka do c'est ça un ministre awo et puis solution de nyini nga iyere bi solution ngono ko sebe ati temeni ngawo awo ni mu yesebenye anyami za lo kabo extra ci kono telemangoro karamo da batungura kuna fundi sebe le soir de Bamako Umaru Angoiba ikado dono ke apmana baru ko ni gomu ikado mami mangani ajugu yake ikado ka kengere ki yere furufara ako ikado akonoko abela jele bane yoye ako mi ye G5 Sahel ni ya kufo jajamana ikado oduru obe kufo mi na aunga Mali joro ka boala kosebe Chadi Mauritanie ikado Burkina Faso ani Niger sebe ni kela ko hakili jagabo boloka nunu ne farla nyanga wati temenuna ka keni kele ni diadia wali munun tale do ka nyesi jajamana uma anga je ka ke kelenye eleni gole ya mu manzengoro anga je anga nyangu mabo sebe kela ko ko ni sigira fo kabla bila akoy ka do nga big gole ya bade nale ikado ni je kuli nzoro gele ya mimbe ni dana jugu ya wale o de ba sengoro ho ako bengara femi nga asharia kisa ukono o de ka fo awani jamana e ba nyema ya nyina sanwore iba dinin jamana ma o ba nyema nya afke beleni turu ye ako minye ni wati na sa 2021 jamana mimbe ni G5 Sahel jamana nyema ya dira oluma ode ye ikado Chadi ikado Chadi masaked min dayana ale denge mimbe no ye Muhammad ikado Idrisi Debiye ale de ko nduma nyema nya na kabisa 2021 ako 2022 la ikado awa anyema nya kakandi joma ode ye aunga jamana Mali onga sebeni kala ko ako indiga nyesoro koi ako amasoro la dorefe asimi ana jokele do kamalita ka sangala ma chogo mina ningu jo ikado jimi fola joro lo jamana kola ode gwame kerefe jamana chamana yango mamunu be no G5 Sahel amusaka ko kokoro dombawye o kama ukele do ikado ka ngunya nyimi bi ka nyese G5 Sahel ma aunde a jamana nande ama surunya ka kala nga anga musaka de ba kokoro do o kuma minye G5 Sahel a jamana nyema ya sele asimi gwetamo ka tidamo bi atidamo jini sabula utala ka do anza unadafe seben kala ko ningole ya inde be abi février kalo temene ikado minye Muhammad Idrisi Debi itino ni funangeni ale ka fanga sorola chogo mina bela jerele ma kalama o kuma ikado uya masaya diamo nga février temene aka masaya bana ako ukranga nyanzoro mokoya ninga ikado ajamana nyemanya ka dogiba bela jerele taninga di colonel Asimi Gwetama sara kse mivo oyode o nga seben kala ko adeseme ka ke kologoto cho minyere keme sababu ye G5 Sahel abina siga se sabara kono ninga afira da kampi ni ajuya ode ya sababu ye seben kala ka fola wasa minye ikado Muhammad Idrisi Debi ka G5 Sahel nyemanya lateme asimima fe fola minga ke yo doni Niger masake ale de kanga bon Niger ninga na Bamako akakwala yede atekwala hali ye banji da matna ateko adunka gana de ateko sebani kala ko minye ale de kanga na Malila kana ikado kene do furaningo lujie ode kofe jere do bi sigi no yesome mingo ni na ikado awajama na nyema ya bidi asimima onga ka keni ko donjogo nu botowe Mohamed Basimu ko ate asebekorote abado na ni ashi mma gongole siga akwa na se kulubani ngo ashi mma gongole siga mi gongole doka ni ngono ni Hausa ke ngono ekwa na se kulubani atekwala
sɛbɛnnikɛla ko ko kun fɔlɔ dulonnen don la nka mun bɛ nin bɛɛ lajɛlen jukɔrɔ min ye i k'a dɔn Faransi ka taa se Union européenne olu de bi G5 Sahel kɔkɔrɔ don musaka ko la i k'a dɔn e ko olu yɛrɛ fana ko Mahamadu Idrisi Déby fanga banna a ka kan di Assimi ma nka a tɛ si la i ka taa fanga di Assimi ma Bamakɔ sabula min ye anw mun ye jɛɲɔgɔnw ye i k'a dɔn bɛnkan minnu bɛ yen n'o de bɛ kɛ sababu ye anw ka Mali kɔkɔrɔ don ka G5 Sahel kɔkɔrɔ don i k'a dɔn o sariyaw sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ bɛ Assimi a n'a jɛw fɛ o tuma n'o kow ma bila u minɛ kɔnɔ i k'a dɔn fanga ni a tɛ sɔrɔ Mali fɛ sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛyayɔrɔ ye jumɛn ye min ye G5 Sahel bi baara min kɛ n'o bɛ kɛ sababu ye ka i k'a dɔn lakana sɛbɛkɔrɔ sabati sabula jamana 5 ni sɔrɔdasiw de bɛ munumunu jamana 5 ninnu kɔnɔ walasa ka lakana bolo o sabati musaka fɛn o fɛn bɛ don o la i k'a dɔn o bɛɛ de dulon bɛ surasi fɛn o fɛn taara G5 la ɲinan wari min ka kan d'u ma a bɛɛ dulon bɛ sabula min ye musaka minnu bɛ kamaro ɲɔgɔn kan G5 Sahel kɔnɔ dɛsɛ kɛlen don k'o kɛ sabula G5 Sahel mandat bannen don f'a ka cɛɲi kura ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a tɛ si Mahamadu Idrisi Déby la tun ka taa di Burkinakaw ma sabula fanga dafiri bɛ olu fɛ yen wa sariya de ko n'a ka kan di Mali ma n'a ma di Mali ma a tɛ di jamana wɛrɛ ma o kuma ko de dulonnen don ta min kɛlen don gɛlɛyaba ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn soir de Bamako kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadu Konare mɔgɔ mana jɛ ka fɛn min d'i ma n'u dimini kɔrɔ u b'a minɛ i la bɔsi G5 Sahel ɲɛmaaya mɔgɔw de b'a di Amadu Konare ni Ala ye fɛn d'i ma min ka giron ye kun Mali ɲɛmaaya Ala y'a di Assimi ma nɛgɛw kɛrɛfɛ an ka taa Doifia la karamɔgɔ Daba Tunkara ko bɛɛ n'a dugujɛkan don bala cogo bɛ de ko kura Amadu Konare bafula kelen kunkolo 2 bafula laban bi fara Amadu Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Toguna Tarawele Toguna ko a k'i k'a dɔn Ala de farala an ka nɔ tɛ kunun ko sisan b'a sɔrɔ i k'a dɔn joli woyora i ko baji kɛnɛ URD Jabala la Amadu Konare a kɛra o ye procureur de la République o don ale de ye ŋɛnasiri kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka sɛbɛn bila ka taa joona Gaɲɔ Kulubali Saliku ayiwa Sanɔgɔ o don nin cɛ 2 fɛn fɔ filɛ nin ye n'u ka jama maa kelen ze tunna URD siège la u k'a datugu kaso la a banna Amadu Konare n'o kun tɛ mɔɔw labɛnnen kun do gɛlɛya kama ani kɛlɛ kama i ni hakili b'a la min ye URD ye a bɛ ka kɛ sanni gufula ye o don bɛn tile tɛ tuguni fiyewu Amadu Konare Sumɛlɛ Sise tile ni ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kan kelen fɔ bi i k'a dɔn u ye baw fara a ko min ye URD ye i k'a dɔn kɔnkɛrɛ laban min kɛra o kɔnkɛrɛ in kɔni ayiwa min ye Saliku o n'a jɛɲɔgɔnw ye jalaki bɔ k'a bin kɔnkɛrɛ in kun man ka kɛ i k'a dɔn a kɛ waati kun dɛ sabula sariya ma yamaruya kɛ nka kɔnkɛrɛ in kɔni kɛli Amadu Konare i k'a dɔn fa dɔ y'a jira k'a fɔ Gaɲɔ Kulubali ale de kɛra URD président ye Horoni bɛ min kɔni kun ye ayiwa Saliku ye Saliku Sanɔgɔ n'a jɛɲɔgɔnw ye wuli ka jɔ boloda pôle économique et financier ka taa u ka ŋaniya jira k'a fɔ ninnu filɛ ka diɲɛfa ko dɔ ta ka parti sɛgɛrɛ o donnama in kama pôle économique et financier ye sarakisɛ dɔ bɔ k'a bin n'u ye URD to mɛ Gaɲɔ Kulubali da i k'a dɔn u na kabako d'a kan o fuma k'o dugu majɛ Gaɲɔ Kulubali fana n'a jɛɲɔgɔnw olu nana wuli ka jɔ boloda min ye Gaɲɔ Kulubali Kulubali Kajatu Samake Kalilu Samake Ali Bazi ani Mohamed N Maiga Amadu Konare o fana taru tada abɔbɔgɔ jɛnnen kan o kɛra kiri wuli ka kɛ kiri wuli ka jɔ min da nana ja Gaɲɔ Kulubali la Bilhak e de ye URD président ye Saliku Sanɔgɔ n'a mɛnna da k'a fɔ URD ko kuma walima i k'a dɔn hali kasi min b'a bolo i k'a dɔn ani jɔyɔrɔ a k'o bila pewu Gaɲɔ Kulubali ta i ka ko ye sɛbɛnnikɛla ko kabini kɔni kɛra ko banaminina i b'a ye k'a fɔ min ye hakilina kura ye sabula u ko min ma wele dakura Saliku Kulubali n'a jɛɲɔgɔn fana y'o kɛ o kɛra i k'a dɔn bɔgɔ jɛnnen kan n'o ye cour d'appel o kiiri ma kɛ fɔlɔ o kiiri kɛbaliya kɔni kɛ bɛ dulonni ye dulonni min ni maa si den kelen t'a dɔn ayiwa min bɛna taa kɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo kan Gaɲɔ Kulubali i k'a dɔn kiiri laban min kɔni kɛra o y'ale de bila wolo kan o kɛra kɔsa in na a yɛrɛ kun ye kunnafoni di kɛ u ka kunnafoni di sira min
minnu bɛ URD tɔndenw i k'a dɔn parti ɲɛmaw a kanubaw u bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ joona o kun fɔra kunungo min ye ale ka sigilen ye masawolo kan o bɛna taa kɛ o kuma o bɛna kɛ ɲɛnajɛba ye bɛɛ ka ye kɛnɛ kan a na kɛ min kɔni kiiritigɛlaw ye n'o y'a ka avocat ye olu kɔni y'a wele k'a fɔ a ye min ye nin ko in ye a bɛna taa sumaya fɔlɔ a sumaya fɔlɔ o yɔrɔnin bɛɛ a tilala ka kunnafoni wɛrɛ di min ye kunnafoni di siraw ye min kɔni ye k'a f'u ye a bilala waati wɛrɛ la waati wɛrɛ in kɔni a ma dɔn f'o la ayi kuma kunfɔlɔ min kɔni fɔra Saliku Diɛɲɛw a n'a lapasabaw olu fana kɔni y'u ɲi bɔ fo an jour ni URD siège yan cɛw cɛ donna y'a ye k'a dɔn a bɛ kɛ Katanga ye Gɔɲɔn Kulubali o kanubaw olu ko hali n'a sɔrɔ sigili ma bɔ anw kɔni bɛ taa an f'o ye Amadou Konare k'a dɔn nin ko kɔni kun ye balawuba de ye sabula mɔgɔw ka fɔ la i k'a dɔn tigɛ tun bɛ se ɲɔgɔn ma cɛbakɔrɔw tigɛ seli ɲɔgɔn ma nin ɲɔgɔn na kɛnɛ kan Amadou Konare a bɛ taa wolo fɔn fɔlɔ maa si t'a dɔn joli bɛ bɔ procureur de sɔmina joona u ye kunnafoni ci ni k'a f'u ye maa o maa n'a y'o se URD siège la i Saliku wo i Gɔɲɔn Kulubali wo bɛɛ ka taa ka bɔ yen o kuma wɛrɛtigi gɛnna wɛrɛ la u bɛɛ ka bɔ yen fɔlɔ n'u bɔra yen i k'a dɔn a faamuyali bɛ na ni bɛn kɛra min kan walima saratigiw mana min jira Amadou Konare o de laban bɛ taa sigi wolo kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle région kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ Daba Tunkara an n'an tɛgɛ don ko kura kunnafoni di sɛbɛn express de Bamako Musa Jara a kumana tuguni Musa Jara ko a bɛɛ n'a ta maa i ma ko o ko kɛ hali san ba yirika n'a wulila a laban a b'i ta i tigɛ ma a ko min ye i k'a dɔn waati nana kɛ gɛlɛya binna jamana kan k'a ye k'a fɔ kabi lawale jamana ye lahawta soba dɔw jɔ jamana ka foroba cakɛ yɔrɔw kun gulonmɛ yɔrɔ mun na ɛlɛni ka jamana ka magoɲa baaraw ɲɛnabɔ u k'olu de ma ko bâtiment administratif o don sɛbɛnnikɛla ko waati nana se so in dɔw sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ la dɛsɛ yɛrɛ kɛra ka entretien kɛ wa so ninnu yɛrɛ nafa jɔyara waasa diɲɛ yɛrɛ kura lahawta soba kura dɔw ka jɔ jamana ye hakili jagabɔ kɛ o waati la ko fɛɛrɛ ka kɛ so dɔw bɛ i k'a dɔn n'u ɲati jɔya mɛ u ka feere cogo ɲuman na ɛlɛni tɔrɔmuɲɔni min m'a sɔrɔ o kɔ kan o n'a kɛ ni ka diɲɛ subahana kuraso kuraba dɔw jɔ ɛlɛ ni cakɛlaw ka se ka baara kɛ jamana cogoya la sɛbɛnnikɛlaw ko ka b'o fɔra waati min na i k'a dɔn o de kɛra dɔw ka dugu jɛlen ye dɔw ko tabarikala an n'an min an n'an fa tew min ye i k'a dɔn jamana faamaw ye i k'a dɔn wele da kɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tɛmɛna ka di ani n'u bɛ fɛɛrɛw ni ɲɛ dɔn reseau lahawtaw feerew kɛcogo la aw ye na joona an ka sigi ka kuma kɛ sɛbɛnnikɛla ko o sigi ka kumaw kɔnɔna la danaya nana da cakɛla dɔ kan u ko min ma ko agence de gestion immobilière ACI i k'a dɔn k'a fɔ olu de ka fɛɛrɛ kɛ sa waasa ACI maaw aw ka nin zone ninnu u ka tɛrɛmɛ a ka maa ɲiniw na ɛlɛ ni nafolo ma sɔrɔ u kɔ kan o ka bila jamana ka waganden na an ka baara kuraw dabɔ sɛbɛnnikɛla ko kow nana kɛ o bolo min kan sa a nana kɛ bafa ani kilicɛ sabula maa minnu bɛ yen ni olu mago b'u la i k'a dɔn olu wulila k'u jɔ joona o yɔrɔnin bɛɛ lajɛrɛlen jamana cogoya soba 22 i k'a dɔn o kɔni nana da lɛfɛ kan ni k'o yaala suguba kɔnɔ min ye 17 joona sama sɔrɔla olu la o 17 min bɛ yen ni sama sɔrɔla olu la sɛbɛnnikɛla ko jamana ye min fɔ o de filɛ a ye ninnu feere cogo ɲuman na tɔrɔmɔɲɔ mun m'a sɔrɔ o kɔfɛ an n'o bila jamana ka jigiɲɔba kɔnɔ an na so kura jɔ ni olu ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin ye dumuni kɛ dugu de jɛlen ye maa minnu bɛ yen n'olu bilara feereli la i k'a dɔn o kɔni nana feere sugu bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la feere min kɔni na jamana kungo nafolo min ka se jamana ma a n'a kɛ ni o caman kumaniyana ni ka olu bila jufa kɔnɔ jufa mun tɛ jamana ka jufa ye sɛbɛnnikɛla ko nana to o bolo kan sa maa minnu bɛ yen n'olu y'a sanbaw ye musaka min fɔra olu ye ni a fɔra i ye n ka so bɛ feere miliyari 1 e ko ni miliyɔn 100 b'a sɔrɔ o kɔni de bɛ ne bolo ni minnu y'a feerela e ma o la i k'a dɔn a nafolo dira minnu ma e y'o di a kan ka taa bila yɔrɔ min na n'o ma se yen nɔ i k'a dɔn o y'a ta gɛlɛya wɛrɛ ye a ko o de bɛ ko in jukɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko nka waasa nin bɛɛ lajɛlen ka dɔn mun ne ka kan kɛ fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛli de n'u ka don o de kama jamana faama kura minnu bɛ yen u nana jateminɛ sa k'a fɔ namara ni dibidibiba de bɛ nin ko in ju la o kama minisiri min ɲɛsinnen don dugukolo ko koɲɛw ma min bɛ yen ni o ye k'a dɔn kamɛnna ye jamana ye k'a dɔn kibaruyaw ni danganiya bɛɛ lajɛlen di k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ Birahima Kamɛnna o kama nin waati in na ko sɛbɛnfura dɔw donnen don ni olu fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ yen ni olu ye bizibaza kɛ nin ko in na u bɛ se ka ta u tɛgɛ ma caw i k'a dɔn ku t'u sigi i k'a dɔn kiiri ɲɛkɔrɔ kaki a ko ɲuguɲugu o bɛ ɲuganɲaga lawuli ko wɛrɛw nana bɔ nin ko in kɔnɔ
ministre a tɛmɛna fɔ k'a dama tɛmɛ a ko logements sociaux mun bɛ tabakɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ dibidibi babo fana jukɔrɔ u sini ka i k'a dɔn mission belebele dɔ wuli ka taa yen fana mun ne nana yen nɔ o ye k'a fɔ so 3,743 olu ye so ye maa dɔw donnen don ka t'u kari kɔnɔ ten k'a sɔrɔ olu t'a tigiw ye a ko u donna kɔnɔ ni jagolaya jumɛn ye maa dɔw de bɛ i k'a dɔn so dili yɔrɔw jula n'o ye AMS ye olu de fana ko ka sin ka sɛbɛn langolo dɔw bɔ k'o di maaw ma ten a ye na wari d'a ma a ka nin sɛbɛn minɛ i ta ye so ye bi fɔ ka sugu fa dugu jɛ a ye taa da kɔnɔ maaw fana dara n'o sɛbɛnw ye ka taa suna k'u sen kɔrɔ fɛ f'u bɛ gɔrɔndɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ ja i k'a dɔn u solila ka bɔ u ma taama sɛgɛsɛgɛli de nana ninnu sɔrɔ a ko jɔn y'aw bila nin so in kɔnɔ u ye sɛbɛn bɔ k'a di a bɛɛ n'a ta sɛbɛn yamaruyalen don nka sɛbɛn nin baju ye sɛbɛn lankolon ye a n'a kɛ maa min b'o ju la tile 2 in na u ye tɛgɛ kɛ o la ni ka t'o bila i k'a dɔn kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ maa wɛrɛ cua bɛrɛ ka b'o wele la k'a ta o don la fɔ bi gɔngɔ dalen don o ka bureau la ye a taara Abidjan Mali maa bolilen Kolowari t'a ka nɔgɔ ma dɛ Abidjan de ka surun o de ka surun awɔ Burkina ma surun o ye n ko Burkina sira in ka o dibilen don Abidjan moto b'i se katakatani b'i se wa n'i ye dɔn n'i sen ka teli yɛrɛ o fana b'i se a gɛlɛyara awɔ tu ka bon kunnafoni filɛ an ye min zalo ka bɔ Express kɔnɔ a ka bidon bɔli Amadou Konaré ne maa ti kɛ ŋana ye gansan n bɛ n bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma les démocrates Amadou Konaré i sigilen kana bɔ ka bin dɛ i tulo fɔlɔ Amadou Konaré i k'a dɔn douaniers u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri jamana a bi dangan min na Amadou Konaré i k'a dɔn warijɛ dama sɔrɔli tɛ ka bila Wagande kɔnɔ kɛrɛfɛ mɛru fana kɛrɛli Amadou Konaré u ma ɲinɛ o kɔ Amadou Konaré i k'a dɔn drogue min ye kilo 754 u y'u tɛgɛ da u kan gami dɔ ye i den min ye sanu ye kilo 11 Amadou Konaré k'i den k'a bɛ bɔ n'o ye jamana kɔnɔ min ye bɔmujugu ye Amadou Konaré i k'a dɔn o fana caman de o fana minɛna nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɛmaa ka kutumu kɔnɔ min ye directeur général ye Amadou Konatɛ a n'a ka cɛdenw Amadou Konaré k'a dɔn u bɛ cɛsiri bala n ma d'a la n'u ninnu bɛ sɔrɔ han sɛbɛnnikɛla ko min ye Amadou Konatɛ Simbo welele don min Amadou Konaré ka kɛ douane directeur ye an kamana gwana an ye kuma caman fɔ numéro matricule 915-20H Amadou Konaré i k'a dɔn a welele ani dalu jɔnjɔn nana dalu min n'a bɛ wariko de ko fɔ ka bila jamana Wagande ba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko kalo yɛrɛ min n'a welela Amadou Konaré i b'a ye k'a fɔ min ye miliyari 56 sifa wari Amadou Konaré k'a dɔn a y'o de jasa o b'a jira k'a fɔ min kɔni ye hakilinaw ye a bɛɛ lajɛlen ɲɛɲinina n'i y'o ta k'o lajɛ miliyari 11 sifa wari kalo o kalo Amadou Konaré i k'a dɔn o de bi jasa i k'a dɔn Wagande ba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko cɛsiri ani ɲɛdɔn de bɛ na ni nin ye a ko n'o tɛ Mali bi danga min na n'o ye gɛlɛya ye Mali bi danga min na douanier caman bɛ yen tɛmɛdike ye a ko n'i ye wulikajɔ ta k'u lajɛ min fana ye kɔlɔsili ye jamana kɛrɛfɛmɛruw an bɛ se ka kisi o ma cogo min na douanier denw u bara k'o de fana baara kɛ fo ka taa sɛbɛkɔrɔgun Kure Mali Amadou Konaré i b'a ye k'a fɔ min ye carton 775 ye u y'o minɛ tɔni 5 bɔɲango a bɛɛ lajɛlen ye sɛkɛnɛ sogo de ye Amadou Konaré nka a donna ŋanamu ani janfan na n'i y'o wari ta k'a lajɛ sefa wari million dan u bilala Wagande kɔnɔ direction générale des enquêtes douanières olu de bi sɛgɛsɛgɛli kɛ u bi jateminɛ kɛ u ka ɲininkali ani wulikajɔ ani womisɛnninw mɛruli Amadou Konaré k'a dɔn ka jamana fa bɛɛ lajɛlen laroué o de taara kɛ sababu ye Amadou Konaré i k'a dɔn drogue a biriki 377 u k'u tɛgɛ don ka drogue min n'a bi min n'an k'a ma ko joint cannabis ya ala ginja kuma Seydou tɛ yan n'o tɛ joint ko a kuma kunna kɛ o Amadou Konaré maa ti sɔn ma na k'i bɛ kɛ maa ye o jalide tun bɛ nin kan o ala de ye n bɔ koyi kuma joint e yɛrɛ ka k'a wele o min ne e b'i b'a sɔrɔ e ya maa caman bolo don a waati olu bɛɛ la ayi burukina maa nalen Bamakɔ yan
usigi tega doti abi fo de mako peut-être awo amadel konare ne wuli ka joni jeteminen minye awo bomu juguye de banani ani kemeshegi ni bi woro ni shegi o bageti explosive amadel konare u yetega daw fana kan gami sebene kala ko nindi ta wuli ka joni chesiru ko do nyon ko ni bi shinyena de la sa kalo telefla akoni ko ta kulaje minye katika uwe yoro mi nuka mako kajana bamako ya amadel konare ka don unana wuli ka jobulo ka ngalike juemi mbi ko fa abriki keme sabani bi wolovla ni wolovla amadel konare ikadu yetega dawkan abele jile kumi mana mana bore de kono u dakenye amadel konare ka do camion mi na amena no kono mali camion do sabla mali numéro de bala sebele kala ko ni ya fere awarje ta kanata la million geme kono do ibu de mena warje la yoro ngeli amadel konare o tieni no de barka ka bu kosobe atalengu be sa kungele me ku kunda Senegal ka abita larwi sebele kala ko Afrique lo clétan mi 23h wati amadel konare cadre direction des renseignements et des enquêtes douanières amadel konare cadre luka sogobe nuka nyingali ani dodolema unana wuli ka job buluda ningata fuka tu tegeda amadole konare ikado kamale do fanaka o koni ngeleme kasanu de goshi ka ke mulu chaman de ni amadole konare ikado awakira femero ere kadara kono abafa ka bono o tibe sebene kala ko unana somi ninga sumusumu ka do doliba amadole konare fuka tu tegeda kamale ka tingami sebene kala ko ibaye kafo minye o hakili no jetemine ni bele jele bike ikado dangoro basigile do aba bele jele kalama ale de ba fuyi ay tani nyoro ina ay ni nyoro mine yalma ay karta tega wa ay ni bota wa Amadou Konate national de douane Amadou Konare ikado ayelati suna sabula minye enquête moye o nyama ba no ejagiliye Amadou Konare ikado nunu ngoni ngelembe ka nyomva mu jugo mi barala Amadou Konare ibai ka fo de ko ngera sababu ye jamana ka bo awa gela chamana akoni mbomu jugui Amadou Konare ikado keleme ka damuli mulu Amadou Konare ikado ni akolaw akini no fanga ka bo kosobe sebene kala ko amadou konare cadre sanu ko era mi ba dafe ka sanu briki da amadou konare ka to dugo mobile kono mobile ni mobile njole iba fa bele jire laje itaye mamu nana so misaka fo ni mobile Suzuki do amadou konare usuna ka mobile mine katana douane kuru kono ma kilimbe o fana te bara fo to la nyena imana dugoli ke mobile yoro amadou konare ikado fana ka specialité suba o nana mobile walaka ka walaka dugoro fo be ne sanu sorle doyi aya bele jele salo ka boyi sebere kala ko kuma mini nunu ngera na nye na don o robe minye konate ikado fajiri magenge ayare tari jo kena kan gangara marfa gushile do akerala ani kilote bi nywana ofma akena geka o malabe olade ama wule ka to fe won fe na bo bla yon gele amadel konare ikado katasura ka cedon u dafale mekanaka minye jagili na ka cedon ni amadel konare ikado puma menu ye kontarandu ke animisi wasara ako puma ni bele jele kabla sharaka buluka sabula jamana ajigi dele do douanyo ka hakemina wari ka nyini kelfemeru ka kele ni munye sebanye anyemi zalo ka bo le démocratique kono akabi bolla Amadou Konate Amadou Toumani Touré Amadou El Konare Amadou Aya Amadou Chao Bebita ayi Amadou Madafa jumede baje ni jamana dana da Amadou Chouafo fenga akungorota do kana siga Amadou Kilimalo boala ha jumengile we Hamadi de wata Amadi we Hamadi wa wata noye ukendo ka kamale ya trade dala no tani Hamadu do awolo zibela abiga Amadou nyumaye note Amadou Baba Konate Allah o ya Amadou nyumaye Amadou Baiba kuma barawli ko Amadou Baiba fila o ya Amadou yi wala ala ka hina Amadou jige ala ka hina saba Amadou fle wa ambe bita Amadou Toumani Touré atete Amadou Konare wala olu ya amisi olu masi olu masi jamana de bi jaraya da kanoje ko Amadou Mabazare Amadou wara membe Amadou El Konare Amadou Aya Sanogo tolérance zéro ngima Amadou Beta Amadi
kana na dalu amadu aye ndogoni di ndogoni du aye jamana kile kalo woro an lara ka sobaw jo aya baje ami kunyano amadu ko na re wati na ka wati maje bita ambabla gongalaw ego tugodi foli ka di bela jelema min ye finitigiw jɛmukan in ka d'u ye kosɛbɛ finitigi jumɛn de mali finitigiw k'a daminɛ ministre de la sécurité intérieure Daoudu o joni o b'i lamɛn joni i t'o dɔn de ayi o tuma n bɛ taa n'i ye kamalen jɛma in de don jɛma in de don pumbulenni kana taa n'i ye o tuma i sɛgɛn an b'i yɛrɛ fɛ ayi gendarmerie direction la u b'i lamɛn i mana faama ye a ye o ye a ɲini bolo don kɛnɛma a bɛ yɛlɛ wari di la tɛ kuma e ta bɛ wari ko ye wa ne wari ko tɛ n bɛ taa mun na ye lakanani ko tɛ wa ne ti sɔn a si ye n sɔn Lasana Tamba Keita kan un na i bɛ taa ye wa n bɛ taa ye gendarmerie direction général de brigade Samou Mengoro Diakité l'homme du Bani Molotier Bani Molotier Buguni yan i bɛ taa ye wa Buguni ka fourniture man ca dɛ a fila de ka ca Buguni ka fourniture Buguni ka fourniture man ca dɛ o ba to ten a banna n bɛ taa n'i ye Kulikoro joli bɛ yen Eli Jara o joli Baningo Mahamadu Jara Suba Kulikoro gulonnen don jɔnkɔrɔ mɛw la wari t'u bolo bilen Kulikoro gouverneur bɛ yan Lamini Kapori Sanogo mon colonel n b'ale dɔn n b'ale dɔn o tuma i taara ye wa ale de bɛ se ka bɔ gouvernorat la n'a fɔra k'i ka sira dilan sira ma ɲɛ a bɛ gɔɲɛ jɔsi fɛ a y'a datugu Amadu El Konare n'a fɔra i ka nɔnɔ kɛnɛ kɛ sarakati ye ni misi t'i bolo i bɛ min biri nɔnɔmugu kelen bɛ yen n b'a f'i ye o k'a ye mixwell a gɛrɛ gɛrɛ y'o ye wa n'i ye misi biri Amadu El Konare n'u taara n'a ye usine na naare bɛ bɔ a la sirimɛ bɛ bɔ a la fɛnɛ bɛ bɔ a la Amadu El Konare nɔnɔmugu kelen min bɛ yen ni fɛn bɛɛ lajɛlen dafalen don o ye mixwell ye a bɛ jamana fa bɛɛ nɔnɔ o nɔnɔ n'a bɛ nafa ɲɛ mixwell de b'o mixwell jɔn b'o place de la nɔnɔmugu ko la o tɛ cadeau di wa cadeau bɛ tɛmɛ ne ta in kan dabara cadeau ayiwa baasi an b'u fo waati da ka waati ma se Amadu El Konare an b'an kɔ don ɲɔgɔn na sisan ni Ala ni kira sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan o bɛ kɛ a mɛ jɛkite ale bolo tun bɛ nɔgɔ la fulakɛ fana t'o ma don su in na cɛ bɛ kɛ nin gafe kelen kan nka sisan farikolojɛkɛlaw Burapele n'a ka cɛdenw olu bɛna u sɔnni da ayiwa ndolata kan i ye Mali ka poli ye wa Mali ka poli jumɛn na Congo kani nata kɛ Congo o daminɛna Sudan du Sud Amadu anw y'a bila sa o ni Mali jouera ne ka du kɛnɛ na Amadu El Konare n bɛ n wolo yɛlɛma n ka fauteuil kɔnɔ kuma gɛlɛyara an bɛna mun de bɔ i la ballon d'Or ayi anw kɔni anw y'an ni ta a la sa dɔ kɛra Amadu El Konare k'a dɔn ayiwa min ye surafana t'o ye segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnkuraw bɛ bɔ k'olu lakari o bɛ kɛ Ahmed Jakite tun bɛ nɛgɛw la Amadu El Konare ani Daba Tunkara wa salam.